Mali kɔnɔ buru o bɛ dun ka caya kosɛbɛ maaw fɛ. Buru dilannaw yɛrɛ ka fɔ la ko buru hakɛ min yɛrɛ bɛ dilan tile kelen kɔnɔ Bamako k'a ka ca ni buru 480 ye. Ka da o nafa kan, Mali buru dilannaw ani minisiri min ɲɛsinnen don jagoko ma, u y'a yira ko dɔɔni bɛna fara buru bonya an'a giriya kan. Ni hakilina in tala kun min na, Ahmed Dambele, ale ye Mali buru dilannaw ka tɔnba ɲɛma ye, a bɛ a kun fɔ an ye. Bon, o sɔrɔla ko caman fɛ, jateminɛ caman de kɛla parce que groupe min an fɛ yan waati min na a y'a sɔrɔ a bɛ 60 cm la. Mɔgɔw ka concurrence déloyale de kɛra sababu ye k'a sama ka taa bila fo 80 cm la. N'i y'o jateminɛ k'a lajɛ, bon, a tiɲɛta ka ca, bon, buta kɔnɔ, bon, a bɛ ja joona. An y'a lajɛ k'a fɔ a ka segin a nɔ na ka na 60 cm la, min b'a to bu bɛ k'a kɔnɔ, a bɛ se ka bila ka mɛn k'a sɔrɔ a ma tiɲɛ. Bon, o bɛ se ka kɛ sababu ye gɛlɛya min b'anw yɛrɛ kan ka baara la a bɛ caman bɔ a la. Bon, mais prix kɔni bɛ to a nɔkɔrɔ la, prix ma changé, prix bɛ to a nɔkɔrɔ la. 270, 135, buru bɛ to la 27 ni 74 prix bɛ to la. Ka sanga ni hakilina in ma, Mali consommateurs ka lafasali tɔnba olu b'u ka yetaw fɔ. Abdulwahab Diakité, ale ye o ɲɛmaa ye. Yoku ye fɛn min kɛ a bɛ consommateurs nimisi wasa kosɛbɛ. Consommateur ta tɛ sɔngɔ dama ye. A ka kɛ fɛn min ka ɲi, a kana tunu fana. A ka laɲini min fana b'an bolo sisan o bɛ kɛ buru tacogo wɛrɛ ye. Vraiment buru tacogo ye an nimisi ma waso la kosɛbɛ cogo si. A bɛ tacogo bɛɛ la, u bi sigilen bɛ a tɛ datugu fiɲɛw bɛɛ a bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye. Maa dɔw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko dɔ farali buru giriya kan ko ɲuman don, ko nka dɔ tun ka kan ka bɔ buru sɔngɔ na ko n'a ma ɲa farine dilan usine o b'an fɛ yan Mali jamana kɔnɔ. Aja Kulibali, jagokɛla don. Hali n'u ye dɔ fara buru kun kan cogo cogo, u ka lajɛ ka dɔ bɔ buru sɔngɔ la. Hali n'u ma dɔ fara kun kan, u ka dɔ b'a sɔngɔ fɛnɛ la tuguni. Parce que buru bonya ko tɛ o, prix de ko don. Parce que a prix ka ca kojugu. Dɔrɔmɛ 60 a ma nɔgɔn dɛ, halisa u k'a to 50 la. Ni dɔw hami ye sɔngɔko ye, dɔw fɛnɛ bolo buru ka kɛ qualité ɲuman ye. Tatu Ture, secrétaire do. Hakilina ɲumanba de don parce que an ka buru ninnu caman bɛ yen a ka fɛgɛn de, ka fɛgɛn wa caman ye fara de. Ni yɛrɛ de b'a dun yɛrɛ a bɛɛ bɛ kɛ fara de ka bɔn duguma. A dun yɛrɛ bɛ fɔ ko buru mɔnɔ dumunikɛyɔrɔ la n'ale bɔnna taamaga k'a la buru yɛrɛ bɛ mɔgɔw danga de. Donc ni hakilina ɲuman ta n'a girinyara ka tila k'a ka magaya o de ka ɲi. O b'a to a bɛ dun ka ɲɛ a bɛ nafa ɲɛ mɔgɔw ye. Ni hakilina min talen filɛ jagoko minisiri ani buru dilannaw fɛ n'o ye ka dɔ fara buru giriya n'a bonya kan, o bɛna don ba la février kalo daminɛ na Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Sabula wurikajaw bɛ senna ka ban. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la.